La cité Tunkalafia pour la diaspora malienne à Banankoroni. Vous résidez à l'étranger, vous souhaitez faire partir du projet de la nouvelle cité moderne de Tunkalafia à Banankoroni. Envoyez rapidement votre demande de réservation par WhatsApp au 00336 41 94 03 80 ou au 00336 77 83 04 14. La cité moderne Tunkalafia sera composée d'une vingtaine de maisons individuelles sur des parcelles de 300 mètres carrés, des appartements, des espaces verts, des aires de jeu pour enfants, salles de sport, etc. Le tout sur 1 hectare de terrain clôturé. Après l'acquisition des parcelles, vous avez le choix entre la construction avec Tunkalafia d'une villa 3 chambres plein pied à partir de 26 millions de francs CFA ou d'un duplex 4 chambres à partir de 35 millions de francs CFA. Vous pourrez aussi faire le choix d'acquérir un appartement en copropriété dans un des immeubles de la cité à partir de 17 millions de francs CFA. La parcelle de 300 mètres carrés est au prix de 4 500 000 francs CFA, payable en une seule fois ou sur 12 mois ou 18 mois. Le plan de financement de la construction se fera par la suite, soit en individuel, soit dans un groupe de tontines de construction Tunkalafia. Le projet de cité Tunkalafia à Banankoroni, un havre de paix et de tranquillité pour un séjour ou un retour au pays serein et en toute confiance. Avec Tunkalafia, pour chaque Malien de l'extérieur, une maison à l'intérieur. Juin kalo kile wolonfla samba flani muga ani saba ambe au bela jelefo aka wakati ochogala kuna foni mina bosi kama kono tene fuka takasi jumama niyo watu sili. I hope bismillah. Kabi anga chema fanga jamana nyama no Colonel Assimi Goita ina le konni sigira fangala abeka akalaidu nika ulutime kataka fe dungudu kaba sigira wakati mina ayijibodo kemesaba nika ode kolomokarli anga jamana marabulo fantan nani bela jele ofe kakeni o konna isa femi balo toni chama ufana kala desabagato uluni nyongon chesabagato una nyongona chama o kondira uluma dokotoroso munube no ni machinte ulu konnala masin chama oblela dokotoroso chama o konnala femi Colonel Assimi Bajalo ni ale anga chama chefanga jamana nyama o ka ladili baye ale ni kuna funa nunu nika ulu jese kakeni samba flani muga ani saba katase samba flani muga ani nani samia dunda ukona zakabime kalo kilefolo femi seno ulu koni ndamne na anga jamana fanchama ukona na odore bitalike kai masina banyangara walini nyafunge yemuso kon farla nyonka ninga sene ka ale buludanga uyayira ka foko gelambe ukani wakati na ode sanji ko gelea fuka takasi no ko gelama ode la sa tenete meni anga chama chefanga jamana nyama ale koni kuna funia nika oda senekela ulukuluga kuna funa meni akara tare ubulu kabi san damine o konna la chakero mbeno ni alenya chinembe anga balu ulu lakanani ma a chakero koni balu jugu ulu koni toni chamani ka odi mine munu nulu rete sekadu ni wakati na mau ya la do ukulu kan ka fo ko femi dum fen chamambe su kono la munu ni ulu koni dum wakati ulu temena no obeka fere baka ulu fe bi Juin kalo kile wolon vla samba flani muga ani saba o kara don keren ni mi ni balu fen ulu lakalani jensi leke nani fantan nani bela jelen fen no koni nyana mayara keba kaw feno san borom be noni albe wele ko fakula a chakela ulu koni bora Juin kalo kile duru temene nika ukani songo ya ka yira ka fo ko ulu koni bina barabla nika o buludani o betalike lera bi wolonvla ani fla barabla oka ore la sa uya yira ka fo ko Juin kalo kile ta na tayna ni barabla koni o bina damne
M5 RFP ale aka sansaba ɲɛnajɛw ni ka olu kɛ CTB o kɔnɔna la min u ye welewele da o bila maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ ni ka taga fɔ ko awɔ juin kalo tile 18 nata in na san 2023 ni sariya sun ale fɛlɛni o ka kan ka kɛ n'o kalafili baaraw olu bɛ sen na ko maaw ka taa ni ka taa fɔ ko awɔ u bɛ fɛ ka sariya sun ale ka falen. Ni wagati na sogo kɔni ale kilo o yɛlɛlen do sogo koloma ale bɛ taa 600 ka taga se 700 o ma ka bɔ 700 la ka na 800 o la fɛn min ye sogo koloma yɛrɛ o ye a yɛrɛla ka fɔ san 2021 kɔnɔna la kabi dɔ kɔni farala sogo ale sɔngɔ kan fo ka taga se bi ma dɔ de bɛ ka fara kan fɛn tɛ ka bɔ a la fɔlɔ sogo koloma ale tun bɛ feere sefa wari 400 ka taga se sefa wari 480 ma fɛn min ye koloma ye o tun bɛ feere sefa wari 500. Kajolokaw fe no fiɲɛba o de kɔni wulila yen nɔ ni ka kuncɛ ni san min ni a ye miniti 30 kɛ nali la n'a kɛra sababu ye ka tiɲɛni ni ka o do dugulamaw olu kun tɛnɛndon juin kalo tile 5 o tɛmɛnin na a yirala ka fɔ ko so caman de bɛ yen nɔ olu kɔni binna kogow fana olu binna ka taga se yiriw ma olu fana binna nka dugulamaw olu y'a yira ka fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ ani na ni san o nali la o de kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ ko bɛɛ ka hakili to i yɛrɛ la samiya donda in o kɔnɔna la. Katikaw fe no maa marafɛntigi 3 ni o ye cɛlakaw ye n'u yɛrɛ ma se k'a lakodɔn olu kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka butigi dɔ ka o sɛgɛrɛ butigi yɛrɛ ka baara ɲɛsinin bɛ wari falen o de ma ka taga se telefɔni feere o ma kati jongare o kɔnɔna la ni baara jugu in kɔni kɛr'u fɛ juin kalo tile 5 tɛmɛni san 2023 su nɛgɛ kaɲa 20 o wagati la u kɔni kelen ka n'u ka nin baara jugu ɲini k'ale kɛ wagati min na u ye marifa ni ka o ci marifa cilen sa a kɛra sababu ye ni ka cɛ dɔ kɔni ka ale jogin o de kɔnɔna la sa u bolila ni ka taga u taara ni nafolo ale ni telefɔniw bɛɛ ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni dabaran tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u kulo kan o de ye nin ye Tunga Lafiya ko k'a da ka client kulo kan k'a fɔ san 2023 tɔntini n'o ye appareil o tɔgɔ sɛbɛnw kɔni datugura san 2024 tɔgɔ sɛbɛnw olu dayɛlɛla ni maa min bɛ fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn i bɛ weleli kɛ 72 18 42 47 o la villa simple ka taga se étage ma n'i bɛ fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn villa simple la o ye kalo kalo i bɛ euro wari 580 ni ka o de sara o bɛ bɛn $24,000 ma villa o bɛ bɛn euro wari 780 ma kalo kalo o bɛ bɛn $42,000 ma. Ni waati na terrain ale bɛ Tunga Lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 sefa wari $4,000,000 weleliw kɔnɔna la maaw b'a yira k'a fɔ ko terrain ko ale ni so jɔlen de ye $4,000,000 an b'a yira o la k'a fɔ ko terrain gansan de ye $4,000,000 sojɔ wari o tɛ o la ni mɔgɔ min bɛ fɛ terrain b'i bolo ko Tunga Lafiya k'i ka so jɔ o fana ni a sariyaw de don o ni terrain fana sanni sariyaw olu tɛ kelen k'a da u kulo kan k'a fɔ ko terrain gansan de ye $4,000,000 titre foncier 15/20 foyi tɛ bɔ a sɔngɔ la ni maa min bɛ fɛ ka terrain san an ka numéro de téléphone ale bɛ sɛbɛn an ka kunnafoni ale duguma weleli olu bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 18 o wagati la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.